Cisjordanie, Banisirala sɔrɔdasi kɔmandow ye Palestine mɔgɔ 3 faga minnu yirala ni dansagokɛw ye Jenin. Ka da Palestine ka seereya laselikanw kan, u fagara lapitaniso de kɔnɔna na ni maramafɛn mankantanw ye sɔrɔdasi dɔw fɛ minnu tun kɛlen bɛ ka u yɛrɛ bila dɔgɔtɔrɔya sawuraw la. Tarata don na, ka da Hamas kɛnɛya kotigiso ka laseliw kan, mɔgɔ 128 ɲɔgɔnna de fagara tile kelen kɔnɔna na bande Gaza la, minnu fanba kɛrɛnkɛrɛnnenya la waleyara Khan Younes bayan fanfɛ sigida duguba kɔnɔ, Banisirala sɔrɔdasiw ka fitinɛ tintilen bɛ yɔrɔ min kan kosɛbɛ. Banisirala ye a yira k'a fɔ k'u ka kɛlɛbolo bɛna to Khan Younes tilebi la. Dansagokɛla caman fagara u fɛ yɔrɔ minnu na, ne u ye maramafɛn caman fɛnɛ sɔrɔ u kɔ a yɔrɔ kɔnɔna na. Banisirala armée ka kumalatɛmɛla ye laseli kɛ ko dansagokɛla 2000 ɲɔgɔnna de fagara u fɛ nin dugu nin kɔnɔna na. Nin fitinɛ nin masɔrɔla ka da Hamas ka cɛdenw ka binkanni la Banisirala kan, min waleyara ɔktɔburu kalo tile 7 la san 2013 waati la, min senfɛ ka kɛɲɛ ni AFP ka jatedilenw ye, Banisirala mɔgɔ 1140 ɲɔgɔnna de bɔnɛna u ni na, minnu fanbaw bɛɛ lajɛlen tun ye sibiliw ye. Kɔseginna, Banisirala ye kalika siɲɛli kɛ k'a yira k'a fɔ k'u bɛ Hamas sila tunun pewu ka bɔ duniya kɔnɔ. O sababu la, u ye sɔrɔdasi kɛlɛbolo ba wuli min senfɛ mɔgɔ 26,751 ɲɔgɔnna fagara, ne a fanbaw bɛɛ lajɛlen fɛnɛ tun ye sibiliw ye Palestine kɛnɛya kotigiso ka labana jatew laseliw la. Bi tarata in na, Hamas ɲɛmɔgɔba Ismaël Haniyeh, ne a dagalen bɛ Katarkaw fɛ yen nɔ, ye a sɛbɛntiya k'a fɔ k'u ka kulu ye maramafɛnw sɛmɛli laɲiniw sɔrɔ Banisirala fɛ, min masɔrɔla CIA ɲɛmɔgɔ William Burns ani Misira jamana ani Banisirala ni Qatar yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔ dɔw ka kumaɲɔgɔnyaw kɔnɔna na tɔnsigi kɛnɛ sigilen kan Paris, Faransi, n'a lawaleyara dɔgɔkun tɛmɛni laban waati ninnu na. Hamas bɛ hakilina jagabɔ la Paris tɔnsigi kumakan ninnu kan k'a ka jaabiw labɛn ka da Hamas ka communiqué batakiw kan Gaza. Ntɛnɛndon, Qatar Premier ministre Mohamed Ben Abdelrahman Al Thani ye laseliw kɛ ko maramafɛn sɛmɛli condition ninnu ani mɔgɔ welekulenw labilali kuraw, olu da bɛna na yira Hamas la, ne sinsili ye kosɛbɛ Paris tɔnsigi kumakanw kan.